An sɛze mɔgɔ dɔ bɛ yen, peut-être olu m'o l'avenir lɔn, mais olu bolo jani bɛ fɛn dɔ de ma k'o b'a kɛ, mais o b'a kɛ, o b'a kɛ, ça marche pas, ça marche pas. Fo kana vision sigi kɛ. Mɔgɔ camanba de bɛ yan, nombre de jeunes, nombre de hommes vieillis, cɛkɔrɔba kunda, denmisɛnnin kunda, dɔw, cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ b'u ka ɲɛnamaya kɛ fo ka t'u sɛgɛn, f'u bolo bɔra baara la sisan, u dancogoya baara u ma deli k'a kɛ, u yɛrɛ nimisara kun jumɛn na olu nana diɲɛ in kɔnɔ. E jeune tɔ fɛnɛ, e bɛ i tɛna vision sigi kɛ n'i b'i si hakɛ dɔn. C'est ça. I b'i si hakɛ dɔn na, i b'i si hakɛ di k'i ba tɔgɔ di, n'i ka vision sigi kɛ, n'i ka vision sigi kɛra i dancogoya baara, n b'o f'i ye. I bɛ bɔgɔ kɔnɔ walima i bɛ tasuma kɔnɔ, ou bien i bɛ ji kɔnɔ, ou bien fɛn kɔnɔ, n b'o d'i ma. Tiɲɛna sa, vision sigi k'i dancogoya baara dɔn dama tɛ, hali i kan ka mɔgɔ min furu, i b'o dɔn. N kan ka muso hali dɔ de furu, kelen finman ou bien jɛman, n b'o f'i ye. E kan ka nafolo sɔrɔ walima e man kan ka nafolo sɔrɔ? Non, nafolo tɛ da kan ma. Baara jumɛn de b'e permettre i ka nafolo sɔrɔ? Walima e kan ka bɔ faso kɔnɔ ka taa tungan fɛ yan, walima e bɛ tungan fɛ, segin i kana faso kɔnɔ, o de b'a to i bɛ fɛn sɔrɔ. Vision sigi de bɛ nin bɛɛ défini ye. Fɛn sɛze. O de la n bɛ to k'a fɔ jeune ye, i man kan ka bɔ ka bange ka hakili sɔrɔ ka fɛn daminɛ fiyewu fo k'a sɔrɔ i ye vision sigi kɛ k'i taga sira dɔn. Cɛ o cɛ t'a taa sira dɔn, komi kalanbaliya de bɛ na ni kunfɛ kuma ye. Awɔ, turabutigi den, turabutigi de ko don, mais n t'i fɛ mɔgɔ si ka bange ka saba sɔrɔ ma vision sigi k'i yɛrɛ ye k'i ka vie active. N'i ye vision sigi consommer ka application kɛ, i b'a kɛ daminɛ, hali n'i ye san 100 k'o kɔfɛ, i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ. N tɛ ala den, n tɛ nabi ɲuman, n tɛ kira ye, n ma deli ka ci anw fɛ yen, mais n ye vision sigi kɛ. Aa, n'i y'a kɛ, i t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye, i tɛ mɔgɔ wele a la. Dɔ i ta la. Non. Dɔ i ta la, dɔ i ta la. Ah, an sɛze. Non, vision sigi vraiment, en tout cas, a bɛ ko caman yira mɔgɔ la. A bɛ ko caman, fɛn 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 dɔgɔnin tun bɛ dibi la, a b'o bɔ gbɛ la ni vision sigi ye. An 16-2, comme le temps nous prend un peu, Bien. je voudrais que i bɛ kuma kun tigɛ ni fayida, comme l'habitude, hein, comme d'habitude. Kuma tɛ kun tigɛ, kuma bɛ kun cɛ. Ah, ka kun cɛ. Voilà. Comme bamanankan ka gɛlɛn ne bolo. An bɛ n'i kalan bamanankan na. Y a pas de problème. Voilà, kuma kun cɛ. Voilà. Kuma a bɛ cɛ de. Voilà, kuma kun cɛ kuma, Ah. i b'a kɛ ni fayida dɔ ye Oui. ka I bɛ yiri wolonwula ka mɔgɔ tuma dɛmɛ. min na n'i ka ɲɛnamaya tiɲɛna pewu. I yɛrɛ ko ko ɲɛɲini ser'i la, fadenw ser'i la, badenw ser'i la, jigilatigɛra. O yiri wolonwula la, i bɛ duwalen furabulu ɲini kuru kelen, ka si furabulu ɲini kuru kelen, ka zaban furabulu ɲini kuru kelen, ka sereturu furabulu ɲini kuru kelen, ka zɛrɛnjɛ furabulu ɲini kuru kelen, ka zuwa furabulu ɲini kuru kelen, ka foloko falaka furabulu ɲini kuru kelen. Yiri wolonwula, i b'a don daga kɔnɔ ka tobi k'a mɔ k'i kɔ a la tile 14. N'i ye nin kɛ, ɲagami o ɲagami, blocage o blocage b'i ka vie kɔnɔ, a b'a bɛɛ débloquer ka bɔ yen pewu. N'o y'a kɛ, Ala k'a ɲɛ, Ala k'a ɲɛ n falala bonya n'a barika kosɔn, Ala k'a kɛ a ka kiraw n'a ka ɲɔgɔn bonya kosɔn. Amina. A ka ɲɛ bolo n tun ye wulada in na ta ye. Salamaleykum. M16-2, Naam. merci beaucoup. Merci à toi. Rappelons que tu es là. Inch'Allah. M16-2, il est à Abidjan, en d'autres carrefour à Kouaba. Venez le voir, il est joignable au 07 97 97 17 85. Venez le voir. Il est venu pour aider la jeunesse africaine, la jeunesse ivoirienne, la jeunesse d'Abobo. Il a d'autres pour vous. Venez le voir. M16-2, merci beaucoup. Merci.